سورة كروبرلا سورة ميني على يوتوغدا الانفطار كوتشيلي كوفو سورة. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. بسم الله الرحمن الرحيم. أمبيني سورة فندمنا نما سبالو تعالى تغي ala min kɛra diɲɛ nɛma labɔlen tigi ye ni o ala kɛra kiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. Bismillahir rahmanir rahim. An ko Allahu ta'ala y'a kɛ ka suran bɛɛ daminɛ fo n'a kɛra suran kelen ye mun ye suratu tawba walima suratul baraa. Suratul infitar o kɔrɔ de ko cicili ko fɔ suran ka fɛn cici fɛn min don an bɛna o mɛn n'an donna suran kɔnɔna na. Inshiqaq o bɛ ɲɛfɛ o fana ye cicili ye. Infitar o fana ye nin ye o fana ye cicili ko sura min ni a bɛ kuma cicili kan Allahu Ta'ala ka kuma la. An ko sahabakɛ ye mun fɔ ni maa min bɛ fɛ ka tampon sigi kiyama kɛnɛ kan a kibaruya dɔɔnin na nin suran saba ko kan'i jɛ dɛ. O suran saba fɔlɔ o de ye suratul takwir an bɔra mun na. A filanan o de ye nin sura ye suratul infitar. A sabanan o bɛ ɲɛfɛ o de suratul inshiqaq. O suran saba ni maa min bɛ fɛ ka kiyama kɛnɛ ye ka sɔrɔ i ma sa k'i ka suran saba ni k'i k'a kala. An bɔra sisan mun na i ye fɛn caman faamu o kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na kiyama taamasiyɛn ani kiyama kɛnɛ dɔɔnin tiɲɛ na i ye camanba faamu a la. O tuma nin suran fana bɛna kuma o de kan taamasiyɛn min bɛ kiyama la ani masaba Ala ye bonya min kɛ adamaden ye fo ka taa bila suran laban na suran fana bɛna kuma nin de kan ka bɛn aya 19 ma ni Allahu Ta'ala sɔnna a ma. Na إذا السماء انفطرت. إذا السماء انفطرت. Ala ko kuma min na ni sankolo nana cici ka sankolo cici. Ala ko n'o kɛra waati min na sankolo golo ka bɔ a la i y'o mɛn sisan dɛ. إذا السماء كشطت ni sankolo golo samana ka bɔ a la. Yanta iza sama'un fatarat ko ni sankolo nana cici o bɛɛ kan ka yirila ko sankolo tɛ to nin cogo la dɛ a bɛ dogi ka golo sama ka bɔ a la ni ka ci a ka ɲɔgɔn bila. Ala ko n'o kɛra waati min na halisa an bɛ kiyama kow de la dɛ nin bɛɛ dalu ye ka yira an na ko kiyama ko ni tiɲɛ ye koyi a siga bɛ mun na k'i ka siga nin bila i ka dɛngɛnɛya ci hali ni kiyama wuli ma kɛ tiɲɛ ye i dara saya la dɛ ne bolo ni maa min sara o ka diɲɛ wuli la dɛ diɲɛ nin tɛ wuli siɲɛ fila o e sara e taara a bɛna wuli ka minnu to ye o fana ta ye saya de e b'olu ta kɔnɔ mun na e bi jɔrɔ i yɛrɛ ka saya nin de la kiyama wuli bɛna e sɔrɔ cogo jumɛn na nin de kan ka kɛ ka haminanko ye. Ala ko tuma ne kɔni bɛ taamasiyɛnw d'aw ma sa aw mago bɛ don min na ne t'o don f'aw ye dɛ k'a fɔ ko juma nata don walima mun bɛ da o kan ko de don walima sa min bɛ da o kan o don Ala ko ka t'o fɔ dɛ o tuma na taamasiyɛnba minnu kɔni bɛ yen olu bɛ f'aw ye dɛ. Iza sama'un fatarat waati min na ni sankolo ko n'a cira aha. وإذا الكواكب انتثرت. وإذا الكواكب kuma min na lolo انتثرت n'a jɛnsɛnna ka lolo tigɛ tigɛ ka bɔ sanfɛ u ka bi u ka yɛrɛkɛ Ala ko n'o kɛra. وإذا النجوم انكدرت وإذا الكواكب انتثرت o tuma na ko n'u nana yɛrɛkɛ lolo walima planète minnu bɛ sanfɛ o bɛɛ lajɛlen fana ka bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bila a bɛɛ ka yɛrɛkɛ i n'a fɔ an bɛ dugukolo dɔn cogo min na planète tɔ minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ka bɔ ɲɔgɔn na Ala ko n'o fana kɛra dun. وإذا البحار فجرت. وإذا البحار kuma min na baw fujirat n'olu nana ci baw yɔrɔ ne ko ni ba ko kuma fɔra kuranɛ kɔnɔ an ka ba ninnu tɛ dɛ ninnu ye kɔw de ye hali arabukan na a tɛ fɔ nin ma ko bahar i b'a sɛbɛnɛ de ko nahar
nahar Niger, nahar Senegal, baharu tɛdɛ kɔgɔji olu de ye baharu ye kɔgɔji belebele minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ muhitu hadi hindi pacifique atlantique méditerranée olu de ye ba ye parce que baton bɛ fɛrɛ boli ma ji mun sanfɛ o de ye ba ye jɛgɛ belebelebaw o bɛ se ka to ji min kɔnɔ o de ye ba ye n'o tɛ balen balo yɔrɔ t'an ka nin ba nin kɔnɔ dɛ hali ni balen y'i turu a kun kan a ku tɛ dogo an ka nin baji la yan a tɛ dogo o de kama kɔgɔjila jɛgɛw a kɛra olu ye a ma se ka kɛ bala jɛgɛw ye parce que a tɛ ku an ka ba dingɛ kɔnɔ a bɛ ku kɔgɔji de kɔnɔna na n'o ye hutu ye kɔni o ba minnu bɛ diɲɛ na ala ko n'u nana ci u ka ci ko n'o kɛra o kɔrɔ de baji nin ka taga ala ka ba dingɛ kɔnɔna rempli k'a gedegede k'a bɛɛ dalakɛɲɛ ka bɛn ni dugukolo ye ko n'o fana kɛra waati min na aha وإذا القبور بعثرت وإذا القبور ala ko waati min na kaburu ninnu bu'thirat ni o kɔnɔfɛnw nana poyi ka b'u kɔnɔ k'a kɛ i n'a fɔ sumuni i y'a bisi k'a kisɛ bɔ walima i ka jeli k'a daci k'a nɛn n'a jelisu bɔ dugukolo fana bɛ ci su ka bɔ dugukolo kɔrɔ de iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ard athqalaha ala ko ni dugukolo nana yɛrɛyɛrɛ a ka yɛrɛyɛrɛli la o kɔfɛ fɛn girinma mun bɛ dugukolo kɔnɔ n'a nan'u sama k'o labɔ su man fɛngɛ dɛ a ka girin dɛ su caman bɛ dugukolo nin kɔrɔ dɛ fɛn caman maralen bɛ nin dugukolo kɔrɔ koyi hali k'a da ala ye fɛn minnu dilan k'u bila a kɔrɔ ye mun tɛ adamaden su ye pétrole lajɛ kɛ a bɛ min a bɛ dugukolo de kɔrɔ dɛ a mana fɔ ko pétrole an bɛ mun kɛ lanpan na o ko tɛ koyi carburant fɛn o fɛn bɛ kɛ mɔgɔ min nafamafɛn ye a bɛ fɔ bɛɛ de ma ko pétrole essence bɛ b'o la gaz bɛ b'o la gasoil bɛ b'o la kérosène bɛ b'o la goudron bɛ b'o la ɲagaɲaga nin bɛ tila ka kɛ goudron y'an bolo yan fɛn camanba de don o fɛn girimanw de bɛ dugukolo kɔrɔ o de ye wa akhrajatil ardu athqalaha ni dugukolo y'a kɔnɔfɛnw nabɔ nka yala y'a kɛ kaburu kɔnɔ su ye wa idhal quburu bu'thirat ko ni kaburu cira a kɔnɔfɛnw ka bɔ a kɔnɔ ala ko n'o fana kɛra waati min na علمت نفس ما قدمت وأخرت علمت نفس كن نيوم بنا دون ما قدمت أي بار منك كابلانية وأخرت الدسرة كبار منك كنانو يكيما كن نيم ببنا دون نيكيما سلين ale tama janyaw ale tama ke takwiri yede ama mekuma law tama shiya dama don doro asna ka amla kiyama kana yere kanti alimat nafsun ma qaddamat wa akharat nin be ko fe ko ni mina don ay fe min ke ka blanye ana desra fe min ke la ko ni mina don da nin tigi ka janto ayra la nin tigi ka baraka ye bara nyuma min ke boyi ye bara jugu min fana ke kibina to soro yin kiyama kana ka namara fosi t'a la a dose tɛ adamaden bolo adamaden de bɛ namara kɛ ka dosew turuturu ɲɔgɔn sanfɛ i ma fɛn dɔ kɛ k'o sɛbɛn i ye fɛn dɔ kɛ k'o latunu ko tɛ dɛ ala ka sɛbɛnnikɛ mɛlɛkɛw de bɛ yen kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ala ka sɛbɛnnikɛ mɛlɛkɛ belebelebaw k'olu de b'a la alaw ta'ala ko i ye mun kɛ i dɛsɛra ka mun kɛ kiyama kɛnɛ kan k'a bɛɛ lajɛlen bɛ na يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا أيها الإنسان ألقوا أدم الدين ما غرك من بك مرسا بربك نيتي ألك كونيوي الكريم ألم من كرم مسباي من بك بلا كي مرسا كبان ألكو ماذا أنا مدي دوكو كافري دويا كافري دو يراك الوليد بن مغيرة دو يراك أمية بن خلف بلال كمجون يالا كافري كم يمبلود أمية بن خلفي بدري دو بلال كوكو والله ني أمية كشرا كالي تكشي ني أمية كشرا كالي بلال تكشي ما منو سارة بدري كلا أمية كنتالا نجا كرمونو نكوكا تانو يمدينة ونينا من جومينيرا أمية يرو ديلا كاجونا ماتو a dɛsɛlen nɛgɛ b'a la u ba k'a sama bilali y'a ye yɔrɔ min a kulera de a ko ne umayya ye wa n kalela ala la ni e kisira yanni madina cɛ ne bilali tɛ kisi a ye bilali sɛgɛn dɛ abu wasiri ye bilali san mun fɛ o de ye umayya ye
na kumba da cence kalama ka gabakurunda kola na buga sirgi tara asa hala treme tola abuga sirgi baga foko Bilal ale baga fa abuga sirgi ma ko wulufima al kalbu la swati ko wulufima e ko ibenga wulufima ni sanjoli e ko nga jole ba wulufima ni sonwala ka to jashi abuga sirgi bolo wasro makka ala to ka meida manona nga abuga sirgi Bilal sana ka ba ila be ka beta baraka abuga sirgi fe awasro ko ayde ne mi sanki kana kenga joinde ne yi sanki ka horo nyala kama yani saya chete jonye tukoni yoro de bam fe ali sanko jon Bilal mami ka horo nyala al sam go wele ko jon Bilal ayo foli dabla o tebenda jonte tukoni Umar bin Khattabi nani Bilal kumbena abako Bilal sayyiduna a'taqahu sayyiduna Bilal yanga nyemadi anga nyemado fene ya kan horo nya note Umar daraja ka boni Bilal tay me Umar kumba wele de kanga nyema nga daraja ka bone min venetai hali sai baka foko John tada iba foko Bilal na ija foko Sayyidina Bilal o wera de fotugo kay ko sobe ayo Umayya yoro mina kulera ayikunda Umayya ka Abdurrahman bin Auf onna na duani Umayya che ako Bilal ikana fagada nina tara Makka ne be jigi Umayya de fe ale de fena bene koloshi o kuma be Madina yandi ikana fagada Bilal ko Abdurrahman ma ko Abdurrahman yembal ma yamba islamai boni kafiri min cenga fa na kishira ne te kishira Umayya ko ay konte boynaci Umayya ato Abdurrahman ko kati boni nyonche Umayya na nabi abine Abdurrahman nani buga sanfedi atife Bilal ka muruke katike ayi biriya sanfedi yoro mami ko ninga bone e biro ka a kerenin do na ye kenema de keremunu yera Bilal ye muruturu de la afamu nun bora Abdurrahman duguma de ay muruke ko yoro de ko sogo foka taga ni kafiri bani nimbo ala wati Abdurrahman dalen ba kan sanfedi duguma Bilal baga murula do ka a sogo nay ka faga o chogola otuma ko ala kambo de maya ya ayyuhal insan e adamade ma gharraka bi rabbikal karim munde ye emara saytigi alala wal mafsika ke al walid ibn mughira wal mafsika ke kafiri wore ala ko e adamade munde la ibigere marasa ibanendo ala ko maki jigi da fenjume de ka ne ala tanala ko mun bigi blani na de الذي خلقك فسواك فعدلك الذي مسبا علمي خلقك نلدي يدا فسواك ككلك يدا مكنيه فعدلك ككلك كلي علمي كرودة امي غلانكي كرو eko gomi tama chogom yoro ale bibri katama ngana na yijo kabi tama ati kle ko mohode iba kuruleni iba temenin kurule ere ba do chiena ni tama chogo na anta tikelene wa bolo ka ja ado jole re bolo be se ka fenta duguma o maka adama de kala yedda makanya sen kanga ke chugo mina kerati bolo kanga ke chugo mina o kerati ala klara ki kle iye chugo kayin ko sobe ko mun ne biki marasaytigi ala ka kolla fasawaka ki idda makanya fa adalaka ka kle ki dan chugo klen ki bere beni chugo la ne ala de ni beke mun de la etaga ne ala batu etaga yere bla ala ko minan ko no fokire marasa ala kolla في أي سورة ما شاء ركبك في أي سورة لهلامي على جيا ما شاء ركبك على يلي ولا على دسانف أكلمكم من فتو من جرى علي أجرى علي كي جيادي أجرى علي كي فين أجرى علي كي جنيا أجرى علي كي سرنيا أجرى علي كي بنيا والما كي فسا نفهم فلاني ala ko koni ne jara aliye rakabaka ayila yele o de sanf ayaw jando ara la de ala yi dan chugo mena ka tuti o de daga dila de na de nya gono bi fen chama maka keda ara madin dani ki ke chei o be muso ya nyini mona ara madin kele muso yi o be chei ya nyini mona aka hera jume bala aka hera shitala nga jinya gono bi che do fena baga taga nu yere chirurgien bawo fe ko ko lu bo che ya la ko ke muso yi noni adamaden murutira daba be gafsa naye fembe gafsa naye ni murutira ala kambo de ma summa radadnahu asfala safilin ni murutira doron ibe fembe yi sanfe ebe to dugumalal cheka ni misaka che yala ko kale ke muso me muso ka kal ne kunga ke che ale ma yere kalama do madan a hawle mun ga ala sona ke dan kana ni nyena ki ke che e ala jelek
kike musoi ala jalaki ko nyaw be tene de ko cete musote ko ni adobe o mata bara wara ku yira lade nga ceyani ne jaru ye kasoro musol walma musoya jara cedo ye kasoro cewdo ni shite here hadisa do be bukhari ko ala kala ko alayhi salatu wassalam al mukhannithun cete musotew ko nanyu yanga so ko non ku genku labo ayu ge ala kala ko ta alayhi salatu wassalam o ya naturellement mun yere tay parce que hormone do be adama dena ni ika o hormone fanga bunyara ni ka ceya i farkolo be ke komi musodi ni o cela mata yera musola be ke komi ce o de kama be musodo e bu mushibula nata bu mushite bo musola o me hormone min bala de o de ba to ni mebo ibi ce do fana yu shimbolen iko muso nata ce shimbu yara chogo chogo teke muso tay mais se ko tola o yali naturalide otada nga mami ba yere jago ya nekara muso e fonga ke cey mun kara cey fonga ke muso o de kodo dangale no de ala ko kay ni dan chogo nyumam ba daye ki ken ni chogo sura mi yale ala jayi kati hal ni jeya de kungadi yala yi fi itala minawka ma fi mana yere jeya o ya golo ciyenende e ka dokotoro ni ngabay dermatologue ni ka ma fi na ya yere jago ya jeya wallahi golo ciyena o de kasara binin flambal mamso chaman kaya kati do produit la koni ko fi mandale kale bayre je kabina ba ke tulu yere le bo fen to ko a pigri la ma de be kala fi mani bebe woro ka bi o do be klaka sigi sokon nala kati se ka bo klela akara bara de kasoro klere man farkulu shima kati ma am farkulu ni ga fi man ni en nazara ble kle bolo dongodo ite nyebo afa na ma fi ngu ka jemani mayne ala yi fen fe gla fieta la de ngay bigi yere mun ka jemay e goloni ne be se ka to kle koro kati mo lu yere taka ngay bano ma kati yere jago ya jeya ka gulo yere fanga be bampew hal ni bana do isro docteur ba fo ka se ka opere sugol hal sormin do dondola do la bara di do a golo be bi tien yani sormin ka veni soro no e jeli sere ni bebe ke do re sita no hala do ni mana be sigi kelena ere bi kere ulaje mun fentoli kasabeya ay baga yini yoro jawa mami nguni mbila de o de kasa jugo baga do inunata kama nyana matuli ka kasabo produit de bake bake de o de jalendo am so yebi hali muso furulen jamam do nendo ala so reta ala nafla yo ngo baligu do fene be produit la sisa baligu kama ngoro mana fila yere mati muso la de ba fene ya fene nyeda sanangula ni mbabule nyeda munin mbabule hali kumarana e ko ayi ko finteni ne baga le bronchi a finteni be kele ne kebe no ta tanto o fe finteni bawo de ka du kono ati ma to fe a finteni e nyai ere glofima ne o kayele maka ke jemai o mi finteni suguyi ebe bo mun kala madura farkolo be chiena wa feni ndu ibe se yoro dola be ke doni ndongoma de ati bla tukuni hal ni ko iba bla iti se farkolo be minere ka jeni ma kele ibe kloru saba konta kele farkolo la dore teni tulu do ne bolo fente de maya iga herebe mona ni toyi abora yoro munu na oluti produit munza ni nyumandu olukunta de mawo nyumante jugumande do otoyi ala ko idan chugo nyuma kale ala yele de ka ni de kain ala minaka fi ayi suratin ma sha'a rakabak ka chugo mi yale ala jia kai yele o de sanfe o de fene benen do imade ala te jugumanke na كلا بل تكذبون بالدين كلا ala ko kati tankoi bal tukadhibuna bidin koni manunu be kiyama ko de kaka galontigiya kiyama ko ba galontigiya la de wati be kiyama ko nunu mandui wati be sige tinyedo anyere madani ngola ni mane kumine hal ni tinyedo aman kumine ko sobe o koro de ami ame atietew fen fen ma kumbla idanda ala no te fen fen yi kumine idambo la de ko tumana aw be kiyama ko kaka ala me ngaw dalenta ala de bal tukadhibuna bidin kawbaka kiyama ko galontigiya ma chaman bi ba ma kasore make kafiri de ire bolode asala nga kuma la yamba fo ko saye chien me saka kunu ko e fanu ya gwanzai okoro e muyi kiyama ko ti chien ne ko saka kunu e fanu ya gwanzai okoro e madda kiyama ko la de e joto la de e kunanga dala e ka herebo de la kalla bal tukadhibuna bidin ala ko ko baka kiyama ko de galontigiya na'am وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كو كسر علي ألا كقولش ملكه بي أو نوف
meleke baw ko minnu bɛ ka kɔlɔsi su ani tile k'an kɔlɔsi jama la k'an kɔlɔsi an kelen kelen nin bɛɛ bɛ meleke la dɛ an kelen o kelen bɛ yen melekew b'a nɔfɛ minnu bɛ k'an kɔlɔsi sɛbɛnnikɛ melekew olu bɛ yen meleke minnu bɛ yen n'o ye hafaza ye minnu bɛ bila i ɲɛ ani minnu bɛ bila i kɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ est-ce que fosi kɛ lamaga la ko melekew tɛ mun kalama dɛ wa inna alaykum lahafidin ko wale ala ka kɔlɔsi kɛ melekew k'olu bɛ aw nɔ kan aha kiraman katibin meleke baw do katibin ko bɛ sɛbɛnni de da dɛ meleke baw do sɛbɛnnikɛ melekew do meleke bɛ sɛbɛnni kɛ dɛ n'o tɛ adamaden bɛ baara la dɛ hali n'an yɛrɛ ye bigi ta an yɛrɛ ka fɔtaw ni kɛtaw k'an k'a sɛbɛn tile kelen a bɛ nɔgɔya a ma nɔgɔn dɛ wallahi a ma nɔgɔn nka e ka yɛlɛma fɛn o fɛn bɛ kɛ meleke b'a bɛɛ sɛbɛn i ye kuma ɲuman fɛn fɛn fɔ a b'a bɛɛ sɛbɛn i ye kuma jugu fɛn fɛn fɔ a b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn i ye baara jugu min kɛ a b'o sɛbɛn i ye baara ɲuman min kɛ a bɛ nin bɛɛ sɛbɛn nka sɛbɛnni cogo ye kabako ye dɛ n'i ye kuma jugu fɔ sisan meleke b'a la ɲininka ko ala i ka jɔn ye nin fɔ dɛ ala b'a k'i kana sɛbɛn dɛ i na sɔrɔ yanni sɔɔni cɛ a bɛna tuubi o yɔrɔ bɛɛ la n'i tuubira sa o tɛ sɛbɛn yɛrɛ tuguni o tɛ sɛbɛn yɛrɛ o tɛ sɛbɛn nka n'i ye ɲuman sɛbɛn ala t'a fɔ meleke ma ko a to yen yanni dɔɔni cɛ a bɛ juguman kɛ dɛ i ye ɲuman kɛ yɔrɔ min o yɔrɔ bɛɛ la ala b'a fɔ meleke ma k'a sɛbɛn n'i ye ɲuman miiri ka sɔrɔ i m'a kɛ a bɛ fɔ meleke ma k'a ka kelen sɛbɛn parce que hakili jiginni min kɛra a la o ye ɲuman ye ɲuman kelen sɛbɛn n'i y'a kɛ ɲuman 10 walima 70 170 o bɛ sɛbɛn ko fara i ka mizani kan nka n'i ye juguman kelen kɛ a bɛ fɔ ko meleke k'i jɔ fɔlɔ k'i bɛna tuubi n'i ye seliji ta ka jɔ 2 seli tuubi don i yasafurula fɔ tuubi don n'a gulonnen bɛ adamaden hakɛ la i y'o lasegin o ye tuubi ye n'o kɛra a tɛ sɛbɛn tuguni yɛrɛ nka n'i ma sɔn ka tuubi o juguman kelen o fana bɛ sɛbɛn ko juguman kelen ni ɲuman kelen don o sɛbɛntɔ la ɲuman 10 70 170 nka juguman kelen o bɛ sɛbɛn ko juguman kelen de a tɛ sɛbɛn k'ale 10 i ka tile baara melekew bɛ sɛbɛnni kɛ cogo min na nin don nka kiyama kɛnɛ kan anw bɛ taa sɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ an ka juguman ka ca ni ɲuman ye y'an bɛ baara la koyi nin ye baara ye dɛ ɲuman kelen ka sɛbɛn ɲuman 10 juguman kelen bɛ sɛbɛn juguman kelen nka nin bɛɛ la anw ka juguman ka ca ni ɲuman ye o kɔrɔ jugumankɛla ka ca ka tɛmɛ ɲumankɛla kan dɛ aw k'aw janto ala ko kɔlɔsi melekew bɛ aw nɔfɛ kiraman katibin ko meleke ninnu ye melekebaw ye ale ala yɔrɔ katibin sɛbɛnnikɛ melekew don aha يعلمون ما تفعلون aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ko melekew b'a bɛɛ dɔn ko dogo n'a kɔnɔfɛn a bɛɛ ye tori ta ye a bɛɛ lajɛlen ye tori ta ye aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ko melekew b'a bɛɛ lajɛlen dɔn aw bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ meleke ka dɔnniya de kɔnɔ ale ɲɛ b'an na an ɲɛ t'a la o meleke yɛrɛ n'a bonya k'a b'an kamankun na e k'o lajɛ bayi o bɛ bila an kamankun na cogo di e kan ka bila i kɔnɔ ko ala k'o de don meleke bɛ ka sɛbɛnni kɛ kuma bɛɛ hali sunbaatɔ ka da ka sunɔgɔ meleke b'o sɛbɛn baraji ye ne m'a fɔ i ka fura kunun k'i da sunɔgɔ la ko sun ka n'i tɔɔrɔ dɛ nka i sɛgɛnna baara la i y'i da ka suna i b'o sunɔgɔ min kɛ sariya la a bɛ sɛbɛn ye k'i bɛ ka baraji la ko dɛ hali maa min bɛ nafila seli su kɔnɔ ka caya don dɔ la i sɛgɛnna sunɔgɔ giriyara i ma seli i bɛ sunɔgɔ min na o la meleke bɛ k'a sɛbɛn de k'i bɛ ka nafila seli hali o yɛrɛ la a bɛ sɛbɛn k'i bɛ nafila seli de la walasa adamaden ka baraji ka caya i ka diya ala ye i bɛ se kiyama kɛnɛ ka don min a ka taa sɔrɔ i sankɔrɔ talen don i kana na jigin nka nin bɛɛ la fana ala hinɛra an na kiyama kɛnɛ kan n'o tɛ maa min bɛ kisi a man ca dɛ ya'lamuna ma tafa'alun sɛbɛnnikɛ melekew k'u b'a ka fɛn o fɛn sɛbɛn aw b'a ka fɛn o fɛn kɛ k'u b'a bɛɛ dɔn kɛra ka sahaba dɔ kun bɛ yen ko Imran bun Husayn meleke minnu bɛna ale ka sɛbɛnni kɛ yan'u ka baara daminɛ olu tun b'ale fo de fɔlɔ u bɛ foli las'a ma a yɛrɛ tulo b'a la a bɛ jaabili kɛ ka sɔrɔ a ɲɛ tɛ fɛn na yɛrɛ yɔrɔ o fana ma nɔgɔn dɛ don o don fɛn dɔ b'e fo i ɲɛ t'a la yɔrɔ n'a kɛra an ka bi limaniya dɔgɔya tile ye fa bɛ don an na an ni fa man jan ka kɔrɔ kuma tɛ e y'o tɔ la teliya don o don sɔgɔma e tulo bɛ foli kan na fɛn min bɛ k'e fo e ɲɛ t'a la a bɛ dɔw kunkolo ɲagami koyi nka Imran bin Husayn don o don a bɛ fo a bɛ foli jaabi mɛ jɔn bɛ k'a fɔ a ɲɛ t'a la don la de a taara Alakira kɛrɛfɛ a taara fɔ kira ye alayhi salam a ko don o don ne b'i fo nka fɛn min bɛ n fo kira ɲɛ t'a la Alakira ko meleke minnu bɛ sigi an kamankun na k'an ka baaraw sɛbɛn k'olu de bɛ to k'e fo yan'u k'u ka baara daminɛ olu de bɛ to k'i fo
yanu ki ka bara damna ero yala ka bunya de amma me ka kira sahaba shila na lete Imran bin Husayn akara alela na dondo la bana do ya sura kungolo la atara gumbo sigi ka damna do fo ka saya sama amma meleke ka foli kan metukon meleke ka foli kan tununana gumbo sigi al ijam nin jeli shubi yoro do la iba cicini mi ke ka jeli su sama ayo barake doro meleke tununana o korose ka bara haramiye de bashita barakeli la frokeli chugo dodo ngai nasro barakeli ni meleke uti bende abse ka koy wal mala ya lajrabi o barakeli benani meleke o ka foli kan tunune ya kira koni ma kumvoye ka fo ko ni ne kera o de kama utara nga gumbo sigi koni kofe ama meleke o ka foli kama chugo ala ko koni meleke o ya le ka sebani ke meleke o ye meleke bawdo ya'lamuna ma taf'alun aw bi fenke ko meleke o ba bedon aha إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار كان قدم ما نيومان بارا نيومان كيباو لفي نعيم كل بي على كنما سوكنا منو بي بارا نيومان كاكاكي بارا نيومان كاكادي ده الله بارا نيومان كاكادي ما فين فكرا نيومان جلاي كوالا بينا بدوا كنما سوكنا نوي أرجيني دو يالا كراي رينيغا صلى الله عليه وسلم جوغما لا كونا ني نيوما فين جمي دو عن الإثم juguma yi ako fenwo fenki to akele le ti fem wo ka bo akala ma o de bara juguye way duskun fene be to ka sigala o mayenge a e ma chieni gala bi dogo de ya e soyin kata ka shugali ka ketola ka baga ti sala mala kan barak e nga bi dogo de shufela ere fe ki nyori hala ta manka o kana me nyumando nata misri tagala dono ka nyombe ka baga ta misri la eske malo akodo ati dogo fene da anga mamin jolen do bolonin kunai ayre dumba do jolen do kumina fen yumante aliti fa domba nyuman shika soroi ati fa bada adomba nyama shika soroni yorola ya asa bi bara mina bara nyumante abodi dogo ko nyuma o de fenyi femin geli ere bado eti jela ki soro ala kelen ko na juguma ite femma shika bo akala mai ba ke kumami way duskun yere fena tafe ala ko bara nyuman kelaw la fi na'im kulu bin nema so kono noy arjine aha wa innal fujjara la fi jahim wa innal fujjara kanga do chienin kela baw ko jugo kela baw la fi jahim kulu be jahannama kono da nyuman kelaw be arjina kono chienin kela baw ko be jahannama kono da ay tubi yanaw kasa mamunun ka bara kera chieni akana saka to ko jugula de notani sara ibe bla sumin konna la ko jahannama kono na yaslawnaha yawmaddin yaslawnaha ubina dusunin kono ku jeni tasliya rabkana tasliya bisod way jenninde tasliya jenni aha kubina jeni sunun kono de noy jahannama soyi kubina jena kono donjume yawmaddin kiyamaddo bina jina kono kiyamado muna bara manyaw kara bara jugu bakkelaw de ala fina yufa ku toka ubina do tasuma kono ku toka mawma do na jahannama kono sinini doni kaka ni manyu manke nyu mantekila de wa mawma do na arjina kono ala ka hina di doyi no te ka bara misenda ika bara ce ya ta so bara be do arjina ngai ka bara de sababu nyumai ibise ka do arjina nan sababu yami otumana obina don tasuma kono ko jeni kiyamaddo aha wama hum anha bighaibin kaye kitara jahannama sodala ima jahannama kono masroi ala ko tegede ghaibu ye absande ko absante ala ko tasuma kono mati absante tasuma kono kata jahannama dala ko karsabe mi kam seya otene fono soro nyuma ngela me to dara kibeta tasmana allah ibe jahannama kono wama hum anha bighaibin ko jahannama kono deunti ke ma bali lenye tasma donina de o be tasma kono o be jeno tasma kono nana ala ko be kada ku te kishi ka bo tasma jenni ma bada now وما أدراك ما يوم الدين ألا كو يالا يتادو يوم الدين ني دوميوا يوم الدين جرو دو اني جرو سرد دو بفودي ماكو يوم الدين
kiyama do aw ye baara ɲuman caman kɛ ala ye ala fɛnɛ bɛna taa aw ka baara ɲuman juru sara o ye yomudini aw ye baara jugu caman kɛ diɲɛ na ya o baara jugu juru bɛna taa sara aw ye kiyama o fɛnɛ ye yomudini a ye ɲɔgɔn ka hakɛ tiɲɛni min kɛ diɲɛ na ya ka fanga yira ɲɔgɔn na ka maa tɔɲɔlen ka hakɛ minɛ maa tɔɲɔlen na k'o lasegi o fɛnɛ ye yomudini kama tadinu tudan i bɛ juru don cogo min na juru bɛ sara ye ten dɛ wama adraka ma yomudin yala muhammad ke t'a dɔn yomudini nin ye don min ye wa aha summa ma adraka ma yawmuddin summa o kɔfɛ ma adraka ma yawmuddin nin bɛɛ kɔ halisa ke ma dɔn yawmuddini ye don min ye wa kiyama don dɔ de ye yawmuddini juru ni juru bɛ sara don min na yawmuddini yala e ma dɔn ne ala ka laɲini ye mun ye yawmuddini ko la wa ko nin bɛɛ kɔfɛ halisa i ma dɔn wa aha يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا كدومنا ما تفمر إما نغني دومي والما ننتجي تفمر إن ننتجي نغني دومي وكرم ما تسكن نفني ماي domina mati nafanya mai ifati nafanya yi ibati nafanya yi musoti nafanya chei cheere fanati nafanya musoi teri mauti nywa nafa ado bi don ka nyama ko fanati ka bala fo mamun tarani baranyu mai note nauti kuma nywa fe nyena ya walma awere be dugu kelena abete me nyogona ere ali foli tawche na naw sera wali jamanaka aw be kayna fa boro kono barakelendela mɔgɔ min aventure kɛ o bɛ nin yɔrɔ kalama kosɛbɛ i ni maa dɔ bɛ yen aw bɛ ɲɔgɔn ye yan hali k'aw bolo kɔrɔta ɲɔgɔn ye o t'aw cɛ a bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ nka n'ala y'aw bɛn ɲɔgɔn ma don o don kɔfɛ jamana kan a bɛ kɛ komi aw ka ɲɔgɔn sogo don jagoya tɛ yan maa wɛrɛ tɛ yen ni aw dama tɛ o aw bɛ bɔ jamana kelen na aw bɛ bɔ dugu kelen na aw de ka kow bɛ kɛ kelen ka maa nugu ka yi dɔnbaga bisi biɲɛ na dɛ aw ta bɛ kɛ o cogo de la o tuma na alaw ta ala ko don min ni nintigi ti se ka fɛn nafa ɲɔgɔn nintigi ye ko de ye yomudini wal amru yawma idin lillah wa konya bɛɛ bɛ laban masaba alaw taala ta de la fosi tɛ yen mun bɛ se ka kuma fosi tɛ yen mun bɛ se ka ko kɛ ko bɛɛ ye ala ta de lillahi almulku alwahid alqahar san bi naani ala bɛ ɲininkali la masakɛw bɛ min senkɔlaw bɛ min disibaw bɛ min minnu ko a ti kɛnɛw bɛ min minnu ko a ti fɔ ma o bɛ min san bi naani fosi tɛ se ka ala jaabi sambinanna kɔfɛ ala b'a fɔ lillahi wahidil qahar ko nin bɛɛ bɛ ale masa de ale min kɛra masa kelen ye karabali masa kiyama mara bɛɛ ala ta ye o de ye yawmuddin e ka fatiha yɛrɛ la i b'a kalaw maliki yawmuddin kiyama don mara masa aha a kɔrɔ y'o de ye mara bɛɛ ala de ta ye hali nabi ɲumanw bi jɔrɔ e ma adama ma fɔ k'ale tɛ se ka taa n kungo ɲɛnabɔ n'o tɛ an bɛ taa ale fɔlɔ de fɛ o ko an fa don a b'a ko n tɛ se dɛ ayta nuhan fe an bɛ taa o fana b'a fɔ n tɛ se dɛ ayta ibrahima fe an bɛ taa ye o fana b'a fɔ n tɛ se ayta musa fe an bɛ taa o fana b'a fɔ a tɛ se ayta isa fe o ye ala ka nin ye o ye ala ka kumakan ye isa fana b'a fɔ a tɛ se kayita muhamadu fe sallallahu alaihi wasallam an bɛ taa se ala kira de ma k'a kɛlɛmɛ i nafa kumakan ma kɔnɔ an bɛ bɔ yɔrɔ min na ala kira b'i tiɲɛ da larosi kɔrɔ o de b'a ala ka dimi faga koyi n'o tɛ ala diminen kun don dɛ wallahi a kun diminen don parce que galontigɛlaw ko kiyama ti kɛ u ɲɛ b'u yɛrɛ la ye a kun dimina dɛ ala kɛra de bɛ t'i ten da dugu ma k'a deli a b'a fɔ i kun kɔrɔta bi tɛ ala bato dɔ ye n deli k'i sɔn fɛn ɲini fɛn k'a ɲɛ i ye maa ka surunna dɔɔni ɲini n'a ka surunna dɔɔni minɛ a b'a ko ala ne tɛ nisɔndiya bi ye k'an manton to tasuma la dɛ i bɛ ɲa ma i k'u bɔ tasuma la o jo t'a la o ye surunna don de daminɛlen sa dɛ n'o tɛ dɔw kun taara kabaw surunna don de daminɛlen o ye kira ka kumakan na o de kama a tɔgɔ dara ko sahibu shafa'atil kubra suruna doni belebele tigi ko de ale ala ka ci de sallallahu alaihi wasallam o tuma na o mara bɛɛ ye ala ta ye o kibara bɛɛ bɛ ala de bolo an bɛ jɛ ka duwawu de kɛ sa o don kɛnɛ ala ka ne n'aw ta k'ala hɛrɛ ala ka ne na aw kunnadiya a don ala kana an kɛ maa ye da bɛna kɛ maa min na ka tila ka tigɛ a tigilama la ala ka arijinɛ nɔgɔya an bɛɛ ye ni sura fana bɛ ban nin yɔrɔ la yan n'o ye suratul infitar insha allahu taala ka bɛn aya 19 ma n'ala ye sigida wɛrɛ yira an na an bɛna don sura kura wɛrɛ la n'o ye suratul mutaffifin ala k'o sigida yira an na
وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.